Rwanda farafina gungana jamana ɲɛmɔgɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ka lajɛrɛba Commonwealth kɛnɛ kan Kigali. Min lajɛrɛ dɔ bɛ ka tali kɛ sɔrɔ yiriwali ko, kɛnɛya ko, bunadamaden jo sariyaw la fasali, politiki ko ani ka se Rwanda jamanadenw minnu bɛ Britanikiw fɛ ka gɛni ma ka segin ka taa u ka jamana kan. Britanikiw ka jamanatigi dankan Boris Johnson ye laseliw kɛ kunu alamisa sɔrɔ yiriwali baaraw kan jamana 60 ni jamana 5 olu tun bɛ ani ka fara Commonwealth ko ladilan ɲɛmɔgɔ mɔgɔ 17 kan. $1 wari miliyɔn 196 de bɛna labila farafina gunkana ye baarako kun kan. Tunisie ministre min sigilen don u ka jamana kɔnɔna ko ɲɛnabɔli ye bataki dɔ labɔ min bɛ tali kɛ bagabagalikanw kan ka taa jamanatigi Kais Saied ma k'a taabolo dɔ bɛ jadi de kofɔ ka taa u ka finitigiw ma min kunnafoniw dira kunu alamisa wula fɛ. Espagne ani Maroc a ka ca ni farafina gunkana taamaden 2000 ye minnu bɛɛ lajɛlen sera Melina bi juma mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 30 de min sera ka kisi. Royaume-Uni ani Nigeria Britanikiw ka finitigiw ko siga binnen don Nigeria jamanaden 2 kan min mɔgɔ kelen ye politique mɔgɔ ye ko den fitinin dɔ tun b'a fɛ ka wuli ko ka taa n'a ye Royaume-Uni jamana kan.